aw bisimila dɔgɔkun kibaru ale kɔnɔna la kunnafoni telima ale sanfɛ min présentelen don aw denkɛ ni aw balimakɛ fɛ Danbele Mohamed Kumatigi. Kunnafoni daminɛla an bɛ taa Basi ale ka intervention ale kɔnɔna la. Ni Basi ma Basi n'ale tɔgɔ fɔra ale bɛ AES jamana ale kɔnɔna la. N'ale tɔgɔ fɔra AES jamana Mali, Burkina ani Niger, maa min don bɛɛ lajɛlen min b'a dɔn. Wariko kuma min tun fɔra n'a bɛ sen na n'a bɛ CEDEAO jamana maaw n'a b'olu concerné i b'a ye k'a fɔ u ye ɲɔgɔnye min kɛ sommet min kɛra Côte d'Ivoire kɔsa in na bɛɛ lajɛlen hakili b'a la. Fɛn mun ye Ivoirien ka jamana ɲɛmaa n'o de Alassane Dramane Ouattara a ka intervention kɔnɔna la a ye kuma dɔ fɔ kuma min n'a ma bɛn Basi ma. A ko fɛn mun n'i y'a ta k'a lajɛ ni ECO in kɔni n'a nana ko tɔgɔ de bɛna kɛ ko a nana ko nka yɛlɛmaba tɛna don ani fɛn mun ye Faransi ka wari u ni ɲɔgɔn cɛ. Fɛn min ye Faransi maa o maa Afrique jamana o jamana ni i nunjuru bɛ Faransi bolo hali n'i ye wari yɛlɛma a kɛra cogo o cogo i ka ko foyi tɛ taa ka Faransi dan. Fɛn mun ye o kuma in fɔlen o digira Basi na. Basi k'a ma ko kɔrɔ ye kɔrɔ ye olu fɛ an farafinna yan maa o maa n'a kun ka kɔrɔ ni kun ye n'aw ye ɲɔgɔn sɔrɔ hali n'aw kɛra jamana ɲɛmaa ye kɔrɔ ye kɔrɔ de ale y'a bonya ta ka sɛrɛ a ko n kɔrɔ i bɛ ka nin min fɔ nin tɛ kuma ye nin tun bɛnnen bɛ maa wɛrɛ da nka nin bɛnnen tɛ e da nka kana ɲani k'a fɔ n'i ye kuma fɔ maa o maa n'i bɛ kuma jugu fɔ i b'a fɔ maa min ye fo ka taa min kɛ a tigi tɛ ɲina nka e mun b'a bɔ i da a bɛ se ka kɛ e bɛ ɲina ko nka fɛn min ye Alassane Dramane Ouattara e ye ne kɔrɔkɛ de n tɛna dɔgɔyama ta k'i sɛgɛrɛ nka kuma in i k'i hakili to a la kosɛbɛ ko in kɔni a kɛra fɛn ye fɛn min n'a ma bɛn Basi ma Basi kɔni a ye nin kuma in fɔ fɛn mun ye nin wariko in ye ECO o k'u b'a la bi u b'a la sini Basi kɔni y'a kangari da ye kosɛbɛ kosɛbɛ ko in kɔni a tun bɛ ɲini ka kɛ fitinɛ ye u ni ɲɔgɔn cɛ fɛn mun ye sommet in ale kɔnɔna la. Ka bi kunnafoni telima an b'ale sanfɛ kunnafoni telima a b'an sama ka taa Nord Ɲafan na n'an taara Nord Ɲafan na i b'a ye k'a fɔ irisiw ka tɔnba min bɛ yen n'a bɛ ka an dɛmɛ an ka ko caman na n'a bɛ fɔ a ma ko Africa Corps u ka minɛn minnu tun fɔra ko u kan ka na minɛn ninnu kɔni a bɛ komi u nana minɛn ninnu fɔra ani sisan cɛ a na waati mɛn na maa caman tun y'i kanto ko kuma in ko est ce que ko tiɲɛ don nka fɛn min minɛn ninnu sera ka se Lomé port la waati min na fɛn mun ye Lomékaw ye n'o ye Togo ye olu yɛrɛ y'u kanto k'a fɔ ko Togo ye minɛn kuraw sɔrɔ nka minɛn ninnu selen Sikaso waati min na Maliyɛnw ko jaja ko kuma mun tun fɔra ko a kɛra tari a kɔni kɛra nisɔndiyaba ye an bɛ waati min ko sisan kɛlɛkɛminɛn ninnu kɔni sera n'o ye Africa Corps ka kɛlɛkɛminɛnw ye duguma kɛlɛkɛminɛnw don u kɔni sera fɛn min ye Africa Corps ye u ye nisɔndiya caman baden de sɔrɔ Maliyɛn bɛɛ lajɛlen nisɔndiya la fɛn mun ye son excellence monsieur le président Assimi Goïta a yɛrɛ nisɔndiyara ka bɛn ni ko in ye fɛn min ye Africa Corps ye maa min don kulu mun don faso Maliba in kɔnɔ bɛɛ lajɛlen min b'a dɔn u ye dasili min kɛ duwako in kɔnɔ a ma dogo maa si la tellement que dasili in diyara Maliyɛnw ye a diyara olu yɛrɛ f'u y'u ka parti dɔ ta k'a filmer k'a jira maa la u bɛ ka baara min sigi banbati ninnu kan ni kɔni ye ko ye ko min n'a diyara Maliyɛn bɛɛ lajɛlen na sabula kɛlɛkɛminɛn n'a nana n'a bɛ na a bɛna mago caman de ɲa an bɛɛ lajɛlen ye. Hali ka bi kunnafoni telima an b'ale sanfɛ kunnafoni ma sama ka taa Bamako Bamaɲare an bɛ taa Kiribulon kɔnɔ n'an taara Kiribulon kɔnɔ fɛn mun ye Adama Ben Jara Maliyɛn bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko Ben le cerveau e ko Kiribulon ɲɛmaaw e ko k'u m'u dabila a ka sɛbɛnfuraw la u dabila a ka sɛbɛnfuraw la k'a jira k'a fɔ fɛn mun n'a tun fɔra a ye min fɔ jamana ma ka tɛmɛ ko mun kɛra sababu ye ka taa bila kaso la u y'u da don a la fɛn caman bɛ u y'a fɔ nka fɛn mun ye Ben le cerveau a yɛrɛ ye jɔnkala fɔ ko dɔ bɛ olu fɔra a ye olu a ko k'a ye olu fɔ nka maaw bɛ k'a faamu ka taa sansi min na ale ko k'ale ma fɔ o kama fɛn mun ye Ben le cerveau ka maaw hakili jigin ale minɛna kabiri septembre kalo san 2023 a san kelen tun bɛ ɲini ka dafa nka fɛn mun ye Ben le cerveau ale tun bɛ kasobonba min na o de ye Keɲoroba a kɔni ka kiiri droit dalen u y'a ta ka na n'a ye Bamako kiiri in kɔnɔna la a kɔni a sɔnna accusation dɔw ma nka i b'a ye k'a fɔ fɛn mun ye audio dɔ bɛ yen a ko k'ale Ben le cerveau k'ale ma bɔ a kalama ale yɛrɛ t'a dɔn nin kɛra waati min na maa dun tɛ se ka kuma fɔ k'a fɔ k'i ka tila ka ɲina o kuma kɔ k'a sɔrɔ kuma in fɔtɔ la n'o y'a sɔrɔ i b'i yɛrɛ ma fɛn min y'a ka avocat ye a ka avocat kɔni y'i plaignent kosɛbɛ a ko nin ko in ma bɛn ale ma bi nin ko in ma bɛn ale ma sini k'u tun man kan ka na ni nin audio ye ko sabula n'u nana ni audio ye k'u bɛ Ben le cerveau accuser n'a ye ko audio in bɛ taa a yɛrɛ sɔrɔ sariya wɛrɛ de kɔnɔna la ko fɛn min ye nin ye nin kɔni ma bɛn ale ma nka fɛn mun ye Kiribulon ɲɛmaaw ye olu kɔni y'a laɲini sariya fɛ ko ka san 10 kaso ko ka a d'a ma nka a ma confirmer dɛ nka a confirmation bɛna sɔrɔ waati jumɛn u ko k'u tɛ se ka fɛn fɔ nka fɛn mun ye tɛnɛndon nata ni Ala sɔnna min kan ka kɛ Ben le cerveau a ka ko la k'u b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan n'o kɛra kunnafoni telima sanfɛ mun ye n tori tɛgɛ ye an b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan. Telima b'a sama ka taa Tchad n'an taara Tchad ale capitale Jamena fɛn mun ye Tchad jamana ɲɛmaa ye a dimina kosɛbɛ a ko fɛn mun ye CPI ko olu bɔra CPI la ko CPI sigira min kama ko baara tɛ ka kɛ o kan i b'a ye k'a fɔ CPI jamana min b'a la jamana 100 ani jamana 25 o jamana 100 ni jamana 25 kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ Afrique jamana ye jamana 33 de o hukumu de kɔnɔna la ale ko minnu bɛ ka kɛ CPI kɔnɔna la ko n'a ma ɲɛ ko ni jamana ɲɛmaa ye filila ko a kan ka taa kiiri yen de ko nka ale y'a la kɔlɔsi
fɛn problème min n'a ye farafina jamanaw sɔrɔ olu kiriw bɛ tigɛ ka ɲa nka dɔwɛrɛw n'a ye olu sɔrɔ olu tɛ tigɛ ka ɲa a ko n'a ma ɲa ko in b'a o cogoya la ko fo min ye ale k'ale bi retirer ka bɔ CPI la ale kɔni an bɛ waati min ko sisan Tchad jamana ɲɛma ani Tchad jamana Jamena u kɔni bɔra CPI la an bɛ waati min ko sisan k'a sɔrɔ jamana wɛrɛ fana bɔra min ni nin tɛ kelen ye olu kɔni ko k'u tɛ ko in na bi sabula ko min bɛ ka kɛ a bɛ komi maaw bɛ ka fisaya ni ɲɔgɔn ye jamana ɲɛma kɔni Tchad jamana ɲɛma a ye nin fɔ k'olu tɛ CPI la bi u t'a la sini. Kunnafoni telima b'a an bɛ to an yɛrɛ fɛ ka yan mɛ an bɛ taa Bafulabe n'an taara Bafulabe cercle la i b'a ye k'a fɔ tare kɔni bɛ Bafulabe cercle la an bɛ waati min ko sisan sabula ni kayikaw tun bɔra yan k'u bɛ taa Bamako u bɛ taa se Babaroto bada la waati min na gɛlɛya caman baden tun bɛ maa caman tun bɛ ka kuma caman fɔ ko ni sera Babaroto bada la ko mobili bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen fo mobili 300 mobili 400 olu kɔni bɛɛ lajɛlen ye maaw ka kuma ye nka an bɛ waati min ko sisan semaine in kɔnɔna la dɔgɔkun in kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ son excellence monsieur le président Assimi Goïta u ka pont flottant min bɛ yen n'a tun kabakoya bɛ maaw la n'a tun curiosité bɛ maaw la a ye olu bila ka na Bafulabe bajiba in sanfɛ o bajiba in sanfɛ baji min ni Bafin ni Bakoyi bɛ ɲɔgɔn sara la o jisi tɛ maga si la o bajiba in sanfɛ pont flottant kɔni a bilala o sanfɛ mobiliw bɛ tɛmɛ lafiya la maaw bɛ doniw ta ka tɛmɛ lafiya la fɛn mun ye maaw tun bɛ waati min kɛ sira la Bamako ani Kayiba Jabagatɛ i b'a ye k'a fɔ caman de bɔr'o la fɛn min ye Bafulabekaw ye olu ma nisɔndiya olu dan tɛ nisɔndiya ye ka région bɛɛ lajɛlen de nisɔndiyara nka bolofa bɛ Bafulabekaw ta kan olu ko tiɲɛ yɛrɛ la ko dan tɛ armée la ko dan tɛ son excellence monsieur le président Assimi Goïta n'a ka gouvernement ko dan t'u la k'olu Bafulabekaw k'u bɛ u fo bi u b'u fo sini k'olu de kɛra sababu ye gɛlɛya caman kɔni tun bɛ Bafulabe ka sababu kɛ batigɛ in ko o gɛlɛya kɔni banna bi nin pont flottant in ko nin kɔni kɛra fɛnba ye fɛn min n'a diyara Bafulabekaw ye an bɛ waati min i ko sisan. Kabi kunnafoni telima an b'ale sanfɛ kunnafoni telima b'an sama ka taa Jafara bɛ ni Jafara bɛ fɔra a b'an hakili jigin fɛn mun ye nin dugu in ye fɛn mun ye armée a delila ka nisɔndiyaba ta k'u sɛgɛrɛ nka nisɔndiya in na kurakuraya fɛn mun ye son excellence monsieur le président Assimi Goïta a kɔni ye balo camanbaden ta k'a di sɔrɔsiw ma k'u ka taa di Jafarabekaw ma ani Numbozonkaw fɛn mun ye balo tɔni 48 o balo in kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ malo b'o kɔnɔ tulu b'o kɔnɔ fo ka taa se nɔnɔ ma ani furaw u ye nin kɔni bɛɛ lajɛlen ta ka taa di Jafarabekaw ma ani Numbozonkaw nisɔndiya kɔni dan kɛra ta ye n'i ye ja in lajɛ i b'a ye k'a fɔ nisɔndiya kɔni fanga bonyalen don yen kosɛbɛ olu ko k'u kɔni dan tɛ foli la k'a di armée ma olu ko kuma tɛ olu bolo ko nin y'a siɲɛ 2 fo siɲɛ 3nan de olu bɛ degun olu bɛ Ala wele waati min na i b'a fɔ ko Ala de bɛ armée ci olu ma ko nin kɔni kɛra nisɔndiyaba ye Jafarabe k'olu bɛ son excellence monsieur le président k'u b'a fo dan tɛ foli min na ko nin b'a jira olu la k'a fɔ ko son excellence Assimi Goïta k'a jantolen bɛ olu la hali n'o y'a sɔrɔ u tɛ dugu kelen Assimi y'a dɔn k'a fɔ k'u bɛɛ lajɛlen ye jamana kelen ma ye donc ni tɔɔrɔ ye olu sɔrɔ o b'a jira k'a fɔ tɔɔrɔ ye ale Assimi sɔrɔ n'a ye nin ta k'olu sɛgɛrɛ k'olu kɔni bɛ dugawu don de k'a ye hali faso Maliba ye Ala ka basigi caya. Kabi kunnafoni telima an b'ale sanfɛ kunnafoni telima b'a sama ka taa Bamako Bamaɲare i b'a ye k'a fɔ fɛn mun ye Sénégalais ka jamana ɲɛmaa ye n'o de ye Bassirou Diomaye Faye a kɔni a nana tile 2 taama la fɛn mun ye son excellence monsieur le président Assimi Goïta fɛ kɛrɛnkɛrɛnyara an fɛ Mali la u kɔni nalen u y'a bɛrɛ k'a kunbɛn a kan ka kunbɛn cogo min na a kɔni ale yɛrɛ nisɔndiyara maliyɛnw y'a kunbɛn cogo min na a ye discours ta a ye kuma ta a ka kuma fɔlɔ kɛra jumɛn ye a ko nakun wɛrɛ t'ale la faso Maliba in kɔnɔ an de bɛ dancɛ bɔ an de bɛ frontière la i b'a ye k'a fɔ an de ye kelen ye fɛn mun ye ko in kun tɛ dɔwɛrɛ ye bɛn kɛlɛnya ani koto ɲɔgɔn ta la u ka sabati ani ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnya la fɛn mun ye lakanako hukumu kɔnɔna n'o ye sécurité u ka basigi kosɛbɛ sabula ni ko ye Mali sɔrɔ a ye Sénégal sɔrɔ ni ko ye Sénégal sɔrɔ a ye Mali sɔrɔ donc f'an an janto la a ka kuma filanan fana kɛra min fɛn mun ye an ka kɛlɛkɛcɛ minnu tɔɔra kɛlɛ la a kɔni a ye tasi bilata ka olu sɛgɛrɛ ka duwawu dɔn k'u ye ko Ala ka yafa banbatɔ ma k'u u dayɔrɔ suma ni ka saya kuma lafiya ye a ye nin ko in kɔni bɛɛ lajɛlen fɔ nka min yɛrɛ diyara maliyɛnw ye kosɛbɛ a ko olu de ye kelen ye ko n'a ma ɲa ni ko ye Mali sɔrɔ ko ye Sénégal sɔrɔ o b'a yira k'a fɔ an de ye ko kelen an de ye maa kelenw ye hali n'o y'a sɔrɔ an tɛ jamana kelen an de bɛ dancɛ bɔ fɛn mun ye nin ko in a kɔni diyara maliyɛnw ye kosɛbɛ nka bi hali ka bi a ko nin ko in a kana dan nin ma n'a ma ɲa an de bɛ dancɛ bɔ an kana to ka fama ɲɔgɔn ma an ka to ka ɲɔgɔn ladɔnniya kow la sabula an k'an janto ɲɔgɔn na an de ye maa kelenw ye u kɔni nin discours in kɔni kɛra fɛn taama in kɛra taama ye taama min n'a kɛra nisɔndiya dan ye Sénégalais yɛrɛ fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an yɛrɛ fɛ Maliba in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Assimi Goïta son excellence nali in diyara ye kosɛbɛ a ye maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo u ka faamuyali la. Bi kunnafoni telima an b'ale sanfɛ kunnafoni nin ye kabako dunuya fanfara ka ban i b'a ye k'a fɔ tulonkɛ fɛn dɔw bɛ u bɛ dabɔ tulonkɛ kama a bɛ tila ka taa kɛ fɛn dɔ ye i ma a lawuli min kama i b'a ye k'a fɔ an ka jamana dɔw bɛ yen ni maa min ye muso furu an balimakɛ kɔni a bɔra muso dɔ nɔfɛ a ka kɔɲɔ don i b'a ye k'a fɔ i bɛ baara min na
tuma caman u b'i bila baara la n'i kɛra sɔrɔsi ye i b'a ye k'a fɔ u bɛ sɔrɔsi finiw de la n'i kɛra polisi ye u bɛ polisi finiw de i m'a kɛ baara o baara la u b'i muso bila o baara kelen na an balimakɛ mun ye muso furu ale ka baara tun ye sɛ feere de ye a bɛ sɛ mara de kɛ nka a ka kɔɲɔ don a ka muso n'a ka kɔɲɔfiniw u y'a ta k'ala don sulu de kɔnɔ ko fo sɛ fɛn fɛn bɛ sulu kɔnɔ ko a ka sɛ ninnu bɛɛ lajɛlen sen siri k'u labɔ a ye fɔlɔ sen siri k'a labɔ filanan a b'o sen siri waati min na kulekan de balila ka bɔ sulu kɔnɔ dewu a kulela siɲɛ kelen u bɛ bɔ min kalama u kɔni y'u kun na don u ye muso sama ka bɔ jaja u y'a sɔrɔ sa de bɛ sulu in kɔnɔna na sa in de ye an balimamuso in kɔni kin sa in kɛlen k'a kin u y'a cɛ k'u bɛ taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔso mun ka surun la yan'u ka se n'a ye dɔgɔtɔrɔso la ala ye an balimamuso kɔni ala y'u ka kalifa minɛ a la min bɛ fɔ nin yɔrɔ la ko dɔ bɛ yen u bɛ se ka kɛ laada ye nka ko dɔ bɛ yen n'a kɛli bɛ kɛ basi ye an k'a lajɛ an ka a ko ninnu jateminɛ maa minnu ye nin ko in kɛ u tɛ jamana kelen na parce que maa min don a dɔnnen don kosɛbɛ a teriw ka ca dɔw bɛ bɔ Burkina dɔw bɛ bɔ Niger dɔw bɛ bɔ jamana wɛrɛ yɛrɛ kan nka ladilikan min bɛ nin kɔnɔna la an mana kɛ maa nasɔn ye n'i bɛ baara o baara la c'est vrai i muso kan ka kɛ nka an ka a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ nin ko in kɔni ye ninnu sɔrɔ u ma a dabɔ a kama an balimamuso kɔni a ka laseliw bɛɛ lajɛlen kɛra fɛn min y'a furu kɛ ale ko kuma tɛ nin na ko nin ye ala ka latigɛ ye ko an ka nin bila ala ka minɛn kɔnɔ an bɛ dugawu dɔn de kɛ banbatɔ ye ala ka saya kama lafiya ye voilà nin de tun ye aw tulo ni aw garisɛgɛ aw ɲɛ garisɛgɛ na aw tulo garisɛgɛ ye kunnafoni telima ale sanfɛ min présentélen tun don aw denkɛ ni aw balimakɛ fɛ Danbele Mohamed maa minnu m'a kɛ ni kunnafoni sɔrɔla a y'aw jija aw ka kunnafoni ninnu jɛnsɛn diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na an b'a dɔn an bɛ ka lajɛ jamana kɔ kan an b'u fo dante foli min na a ye kunnafoni in jɛnsɛn kosɛbɛ walasa minnu yɛrɛ tɛ nansarakan mɛn minnu ma deli ka taa lɛkɔli la i n'a fɔ jaralakaw n'a ɲɔgɔnnaw olu ka se k'u ta fan n'u nafa dɔn an ka ala k'an bɛn duwakun wɛrɛ ni ala sɔnna